kade Mogo dala kane jabi katli yerela Mogo dala kane jabi kadi yerela Dafale, dafale, dafale Dafale, dafale, dafale Dafale, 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 dafale Mogo fade follow ikuma kane Aye dala kane ta Kakuma kane fo Kadala kane aye Jay dala kane ta Kakuma kane fo Kadala kane aye Uzoi dala kane ta Kakuma kane fo Kadala kane aye Aye dala kane ta Kakuma kane kɛra sira jan taamali Fago nam ba dɔ I b'a la ka segin nka kojuguba de kɛlen don I kɔ u kɛlen don ni ka jinɛjuguba de labɛn ni k'a bila I kɔ nka ne y'a yira ko n da foyi tɛ ko in na n nana ni ka nin kulola sɔmi ka d'a kan n b'a dɔn I ye den min ye a ma nɔgɔn ŋana i ka kɔrɔfɔ mɛn ne tun taara laɲini min na a ye sira sɔrɔ I ye min kɛ nin ye I y'i ka kɛta kɛ a tɔ tora ne fa ko ka kɛta ye fɛn min bɛ n kɔ so n y'a ye n y'a dɔn I ni ce I ka kɔnɔnajɛlenya la ne bɛ segin o ka kɛ ŋana ye fɛn o fɛn fɔ a ka jugu n'o bɛɛ ye nka I ka ne kɔnɔ
Jinemi Nana. Money Doni. Fago. Ini kamali. Wantito ino. Dungera chugudi. Bilishi. Ne hakilla mu bila kurudidu. Ja akajuguno bei. Ngomba bila kuru yakele. Ne tunye fendo bla bala. Aboro kalama. Andumen kwenge chugudi. Kechugo wara tani na kuy. Ambe kelembo dugula. Amba ke kenengandai. Clé du. Clé. Nantla la fakotala. Amba nyesi clé ma. Dem sen nidu. Ba bara. Apeka kelemke. Fa babla. Fere juma bi bulo la. Eko to ne mabe. Bismillah ya fenjugo ya fen makabe ka keto so sansuru kadeto bakono ni woche no muso ya do sanka fo ni kalo kan fo yera fo ka juani mo ne boju ke taraka dinema kebe mo ya nyane kebe jiga nyane kebe koloba nyane kebe masaya nyane ko shu masaya ko kile masaya ko shu masaya ko Fago non bilishi ini ne ga nyoye laban nyen yere ga majuli adunga chan itari ga tamana choroba yin nege Bilishi arama din dalen no femina wodi be na fanya yi wa au jino tekele no femina wodi ya ofa kafe sanka fo ni kalu kanfo yera faka jua ni mone boju jugutire nya jugula kari da jugula kari so zansuru kito sala ka sala kudo kito kalola ka kalola kudo ka dento bagon ni woche no musado jina kele arama den kele jina kele masa menage kele masa urana kele masa dawla kele masa ke taraka dinema bonya bulo ke taraka dinema jigiya bulo ko femi dugoleno ko kuluye ko femu tuneno ko kuluye ko ganyini fe ko ke soro fenye ko taraka dinema bonya bulo mo baside anyway
Ngana. Nam. Mba fe ika kameleni na planyi. Kameleni jo. Fako. Fieu. Mese akorodo. Ninga fako labla oyi. Nete ndalakan chie mashi dengile kama. Nere ndalakan di fako bama. Koma ademe. Foli yoromi. Kono go labla oyi. Ngana. Ni ma kameleni nabla. Ambe fen yirila. Ima sigini femi. Ne kele walma dugudi. Kili. Labene no kama. Ni labena. Ibe se ga damina ali sisan. Ni dugude do. Be joro no di. Sabula jamana kungo. Dugu kungo. Wa geleni ma kelen tay. Ni ne kelen do. Labene do. Nyen fam. Nyali. Bilishini tamba en labla. Labla kunte dowre. Yasa ka osoro. Nin tala fon fon. Bitu no fe. Andu mina ke cogo di sisan? Majadu. N taara dogo fo yɔrɔ jan. I bɛ taa fara dɔgɔnin kan. N tɛna sɔn ka fako kelen labila nin kɛlɛ in na. N kɔrɔ, e ni ne bɛɛ ka kɔrɔ ni majɛ de. An bɛna nin kɛlɛ in k'an ta de. Cɛkɔrɔba de ko ne ma ko nin bɛ jinɛ sɔgɔla bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ. Kan bɛ de ma. Fago. E kelen kama. Ibna oko dugula se koma. I jigi tɛ ngana ya. An b'o faga. I jigi t'i ba ya. An b'o fɛnɛ faga. Fago. I jigi dalu fɛn o fɛn kan. O y'i ka dɔnniya ye. An b'o tiɲɛ. N'an tilal'o la, an bɛ sɔrɔ k'i ku tigɛ. Ne fago ku tigɛbaga o tɛ yen. E ma ne dɔn n'o tɛ dafaraliya kuma min b'i da nin ye i tɛ nin fɔ. Fago, i da ka bon kojugu. Cɛbakɔrɔ tɛ kuma. An ye min f'i ɲɛna o kɛ fɔlɔ. Fago. Namu ngana. Ne b'a dɔn u bɛ ne faga nka
saya ɲɛsiranya tɛ dɛ. I b'a dɔn min jɔrɔ bɛ na wa? Ayi. I ka bɔ kɛ fo ka se ka saya ma kana sɔn ji ka bɔ I ba ɲɛ la don kelen. I janto I ba la. I k'i ka danbe tabiya I ka makara hali ni ɲɛji bɛ kɛ jeli kɛnɛ de kana sɔn k'a to maa fu bolo. n bɛ min f'i ye ni n ka gɛlɛya I ma o y'o ye. Nana n'i ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen mɛn ne fa kɔ n bɛ n si bɛɛ kɛ n tɛ n ka hɔrɔnya n ka danbe faso bulonda fasu n tɛ nin labila maa si den kelen ye wa n tɛ n ka hɔrɔnya lafili sira ɲɛ jatigɛ foyi tɛ n bila ka ban danbe la. O ka di n ye n'o y'a sɔrɔ I y'a fɔ cogo min I bɛ n'a kɛ ten. I hakili latigɛ o la denkɛ ni kunkolo ye jelekala de ye n'a cira yɔrɔ min ni yeni ka kan. O tɛ baasi ye ne bɛ sira ɲini. Sira b'i bolo. tile f'i k'a dɔn ko sɛ n'a donfɛn o bɛɛ lajɛlen ye sɛtigi ta ye. n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ an ɲɛ b'i la nin waati in na an bɛ fakɔ de kɔ. bilisi fakɔ kɛlɛli ko tɛ ne ni n dɔgɔninw fɔlɔ de ye fakɔ kɛlɛ. n'a y'a sɔrɔ fakɔ fa tun bɛ balo la k'a ba ye ko dɔ kɛ k'o man ɲi a tun bɛ se ka kɛlɛ nka fakɔba de ye barika ɲini ni k'a bila fakɔ ɲɛ. fakɔ yɛrɛ balonen kɔfɛ a ye dugawu ɲini a tɛ se ka kɛlɛ. jitɔ i n'i ka jitɔya n b'i faga.